nka ko mɔgɔ dɔ e b'a fɛ sunkalo la i ka itikafu kɛ mais e bɛ itikafu kɛ misiriw minnu na misiki mankan ka ca misiriw kɛrɛfɛ ou bien dɔnbaga ka ca misiriw kɔnɔ e b'a fɛ k'i ka itikafu kɛ bato min kama o tɛ sɔrɔ yala bɛ daga ye ka bɔ Bamako misali la ka taa Bamako kɛrɛfɛ dugu dɔ la ka taa itikafu kɛ wa an bɛ min fɔ a tigi itikafu ye sunna de n'i bɛ se k'a kɛ misiri min na k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔw la ka itikafu kɛ i ka bato k'a kɛ bato ni kuranakari jikiri i b'o kɛ n'i tɛ se k'o kɛ a tɛ daga i ye i ka bɔ dugu kɔnɔ pe ko i bɛ taa dugu wɛrɛ la ko i bɛ taa itikafu kɛ ciden ko la tusaddu irhalu illa ila salasati masajid masjid al-haram wa masjid al-aqsa ciden ko mɔgɔ kana i kɛ minan ta ko i bɛ taa bato kɛ misiri kɔnɔ fo ni misiri saba alikaba misiri ani ciden ka misiri ani baitul maqdis wa ni o tɛ a tɛ daga mɔgɔ k'i ka minan ta dugu ni dugu ko i bɛ taa itikafu kɛ misiri dɔ kɔnɔ tɛ daga ye i bɛ dugu min na fɛɛrɛ kɛ i k'i ka itikafu kɛ o misiri kɔnɔ i seko hakɛ i bɛ se k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔw la cogo min k'i ka itikafu kɛ n'i ma se k'o kɛ o la wajibi t'i ka sunna de don n'a tɛ daga i ka taama ko i bɛ taa dugu wɛrɛ la ka taa itikafu kɛ bon ko ale ni dɔ ye ɲininkali kɛ faransi ko ale ni muso kelenna ko a k'a ka minanw cɛ e ko a ye minanw cɛ ko a ka minanw ta fo alimaro ani tele ko muso ye minanw bɛɛ cɛ o bɛ kɛ cogo di an y'o f'u ye ko fɛn ko fɛn ye furu ko de ni manka de ko tɛ fula ko de an tɛ se k'o ba ya muso ka kabila mɔgɔ minnu n'ale ka kabila mɔgɔ minnu ni hakilima minnu bɛ u ka sigi n'u bɛnna min na ala yɛrɛ dɔ y'o fɔ fa in qiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha ala yɛrɛ de ko n'aw siranna ko furu ɲɔgɔnma fila file kana u bɛna ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ a ye kiiri tigɛla bɔ muso ka cɛ ka mɔgɔw la kiiri tigɛla ka bɔ muso ka mɔgɔw la a kana photo ta dɛ n y'a bɛ appareil dɔ la kɔfɛ a kana photo ta an tɛ sɔn photo ta ma a ka mɔgɔ bɔ cɛ bɔ muso ka mɔgɔw la kiiri tigɛla ka bɔ o la kiiri tigɛla ka bɔ muso ka mɔgɔw la olu ka furu ɲɔgɔnma cɛ fila lajɛ n'u yɛrɛ y'a laɲini k'u b'u labɛn k'u fara ɲɔgɔn kan ala b'u dɛmɛ a la n'u y'a dɔn nin furu ɲɔgɔnma fila tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fana yughnilahu kulla min shi'atihi ala ba kelen kelen kariya n'a ka wasa ye donc fɛn o fɛn ye furu ko de ni mankan b'a la a y'a ta baara nin cogo de la anw sigiyɔrɔ an tɛ se k'o ban ko mɔgɔ dɔ ko a ka muso denkundi sagama faga la muso fa fatura a ba de bɛ ale b'a fɛ ka ko denkundi saga faga ka muso dɔ bɛ cogo di mɔgɔw nin ko sugu bɛ komi tanatu ka gɛlɛya lase a yɛrɛ ma denkundi saga ye sunna de a bɛ muso fa de kan a wagati n'a y'a sɔrɔ se bɛ muso fa ye a b'ale de ka k'a faga ni se t'a ye a binna ka bɔ a kan sunna de don n'a se bɛ fa ye a k'a faga n'a se t'a binna ka bɔ a kan mais an ka o fana fara kow kan hari yɛrɛ ka furumuso a n'a denw ko n b'a denkundi saga faga ala ma ninnu bila n kan silamɛ sariya ko hari yɛrɛ bɛ se ka denkundi saga faga de mais sariya m'a ɲini fɛ a wagati n'a se b'i ye a kɛ n'a se tɛ y'a tɛmɛna ala y'a bin ka bɔ i kan donc o fana ka kɛ fara laadaw ni fɛnw kan muso ka denkundi saga n b'o bɔ ala m'o bili kan ni saga se b'i ye fantanw b'i kɛrɛfɛ balimaw ni fɛnw bɛɛ saga sogo d'u ma k'a k'u ma k'u ye ko sugu ala ma min bila an kan ka tɛmɛ o kan sunnaw de don n'a tigi y'a kɛ a fa y'a kɛ a wagati a fule n'a se de tun tɛ a fa ye a binna ka bɔ a kan mais o fana ka fara ko ka fo n ka muso denkundi saga n k'a faga o denkundi saga ma faga la o y'o sɛgɛsɛgɛli bɔ aw ye wa
farda munun banka folo wajibu munun kan banka folo an ka wulu nyanyini folo dan ku wulu ke alaka hakki mandama silamiya sariya ma bila mugoka mini mugo min yere ya atani yere de kiba ke ibake me sariya tanki nunu wakati temena sede tunti binna ka boyka fattakullah masatatum aha amina ko kala yalla wajibu do wawu ka fo yoro juma bo ko do yan nyinin kare ko ni almami ko wala dalina e ka fo amina wajibi do be sunna de do ciden de ko ja khala imam wala dalina faqulu amin nan tara a hadisa yere jahiru fe abeke wajibi yere de parce que ciden kan nyamaru kande do ni almami ko wala dalin aw kafu amina ni mo min ka amina fo ni malika ka amina fo bina e benna nyogon ala be yafima ni abe mujahabu dola ulute amina ko to bolo me ciden ko ne karisa sale abe fode imma wajibi imma sunna aha bo automatique kan yin kalifa fo ka la famu akode ko ka fatiya kala almami kofe mugo ka fatiya kala almami kofe anyo fo ya kateme anko kuma sahalenye minye iya almami o ikelembe sali o iya almami kofe mugo fatiya wajibi abeka wari don ka bawo do ire bolo ko fatiya wuru kunu de abeka munun ko fatiya wajibi abeka ani munun ko wuru kunu do difference jumambu no nyokonje munun ko wajibi do ika donc wulu ko abe bi ka boy ka yoro dola masalan ni enyina na ima facha kala wajibi do binna ka boy ka ni kan nyinai ube ni be almami ko fe facha kala ishera yoro dola do almami tara kumbele mina e resira na nin ko ba da fadura be wuli kumbele mina na ye hakke min soro yi wasa wajibi do ye hakke min soro yi wasa ma hakke min soro binna ka boy ka tugo almami ko me wajibi do ko ika kala munun ko urukunu de do ulu ko de ni be almami kofe har ni e re jora almami kofe re nyina na ime ka facha kala ko o waraka ka sara almami ka salamu kofe almami ka salamu kofe warakan sara parce que fatia e urukunu de e re ka ima facha kala ube ye fatia kala isera yoro dora madda fa almami tara kumbele mina e re baro ni ko iba dafa be wuli ibe tuga ko salli tola men ni aye salamu bila ima fatia kala araka mina nananoye munun ko urukunu do ben ninka don ke baw do ben ninka munun ko urukunu do ulo ko atep bi ka boy ka chogo chila almami ko femo uba bi ka boy ka yoro damado de ni ye almami suru kumbele minala ena na almami ni jama be kumbele mina ye kabaru fili ye kumbele mina farala ka binna ka boy ka ya ube ena na dro ye almami suru jole na da jama iko allah akbar dro e ma se ka fatiha ka almami tari kumbele mina binna ka boy ka ya hari munun ko urukunu do parce que nunu na nyugona sabatira abi bakrata ka hadisa ye ninyira cide ma nyamariya ka salli sara kuma sahale hari munun ko urukunu da bebbi ka boy kan yoro fulala ni difference de be urukunu tiguni wajibi tiguni nyogonje bo do fana be uluke tanke almami ko fe mugoye sallim min be bange fatiha kala liti ika me sallim min be gunda ibe fatiha kala ni difference fana be do fana ko atika fewde kuma mata ya sawa mi ala kulli hal kuma sahalenye minya ubeira tabun samiti ka hadisabe doni ko o de sahara fatiha kalan na kateme hadisabe ka waye amure fana hadisa shiti sikana kanyoni la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ni hadisa mankene hadisa mununa na fatiha kalanina alede ka kenena be parce que alebe buhari muslimu de kono ciiden ko sallite mugoye mugo min nima fatiha kale ka sallila ama alimami damana fo ama alimami ko fe damana ay kelembe salamo akos mugo de dro sallite mugo koni ye nima fatiha kale ka sallila harisa side tese kana kanni hadisa nyoni ani fana dondola ciiden sallira do wa fajirila doye sabbismi rabbika la kala ciiden ko fe soni ciiden tumbe nyagambi salamu ko fe akolla allah la'allakum taqra'una khalfa imamikum ako adola ube kala kalimamu ko fere ko ako la tafalu illa bihumul qur'an
innahu la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab akwa kana kede fo qur'ana yere damina min ya fatiha parce que sallite mo ni ma fatiha kala fatiha kuna bisu ko kala kalima mi kofe ni na bora fatiha la kana sura were kala kato al mami kofe ani hadisa do be ciden ko mogo ni sallira ima fatiha kala ka sallira fa hiya qidaju khairat tamam ako mogo e sallira ima fatiha kala ka sallila ika salli na gasileno nane na ko adda falente donc ni hadisa ko koso fatiha kala ni wajibi do ikalima mi kofe mogo ikakala me munun ko e wa fatiha kana kala tara u ka delle kanu menye don ko wulu jabi ija e wa qari alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun utara diluni hadisala wa idha qari alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun ko ala ko ne qur'ana be kala aya dade aka mako a dola na nema so ukunni aya ya amude ciden ka hadisa de be qur'ana tawsiranye ni aya kurebe sallila ite sallila ni qur'ana be kala akallame me ciden de ka hadisa nana ka fatiha kala ni bonni yorola ciden de ya yira hari ni almami be sora werela eki ka fatiha kala o kera aywa qasuye kabo ni ammu kono bo ani fana hadisa min nana man kana lahu imamu fa qira'atu imamu lahu qira'atu hadisa dona kunni mu'mini almami bi bolo almami ka kala nyi ka kala ye ubeda tabun samitu nim fana globally de ubeda tabun samitu ka hadisa qasuye ka fatiha kala li bonni hadisa fana la mana koro de ni almami bi bolo aka kala nyi ka kala me fatiha shen tala de وقادس وربي فنا إنما زويل الإمام ليتم به فإذا خرف انشتو كو المامي كيراوي أكال لا دغده ني المامي بكلا آيات داده ني حديثا كوني ديفوده ني حديثا مسها حديثا ميمبه أفو كو المامي كيرا كلا دغه نا كرنا يا ماكو او حديثا كوني سهلنته donc kuma sale fatiha be kala المامي كوفي مي دوني كبا ويا fatiha yire de urukuni e sallila alimami lamena be fatiha kala fatiha de urukuni e sallila josen e sallila ni alimami be fatiha kala wakati min fatiha lamme abolo ni alimami ka fatiha banna yoro mi dor hari na ya aya wureta ye sura wureta e fana ki ka fatiha kala ida jukoro hari ni ma lamme ola ni lamme josen na farda ya doro abanna bo hari na be qur'ana yoro tola e fana ki ka fatiha kala ida jukoro bo ko do ye nyinen kali ke kabo Abidjan ko ebe samara sireli de ke me mugo fana ka bolola nege wuko mugo ka bolola nege udima ibako bo bolola nege udobe sebende bu kono ibe wulu ko wa bolola nege bolam nege ya mina ni sebemba kono kanoko wala taawanu alal ismi wal udwan ala ko kana nyogonde me junubuni yadala e yire ya do dankani ya sorli bono ni nye bolola nege me sebende fula kono o sagi atigi mai kanoko bo koni mo mi ye lahidu tamuso kubo furu manyana bo be chogodi na ya soro lahidu ewa adafa sababu de na nin te seka koyin kontine yi bora lani ode basiti ka wala wana ya soro sababu shite de e yere de yake jamfa yi bora koro ye lahidu soso men ni kodo de na ko min ni furu te seka kontine na chewbe ete seka do ka furu la yi bora ni o sababu de basiti ka wala ko nyinin kali fulana be se kallahidu di musoma chogode ka sura fata kalama ale de nimbe nyinin kawa
donc a ka ɲininkali fo ka jɛya siɲɛ kelen fɔlɔ la a ye lahidu de fɔ n'an ye lahidu fɔ anw kan bere lahidu min sirila ni muso n'a fa cɛ i ye muso ɲina faw fɛ ka lahidu t'a fɛ ko i b'a furu an kan bɔ o de ma mais ni o tɛ ni e yɛrɛ de bɛ t'i dɛ ko ni walimuso bɛ ɲɔgɔn ye ka lahidu sɔrɔ o ye haramu y'i kan o tɛ bɛn ye ko waati banna inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk